galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la galon di se ga tiye be tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la na mara shi kolomba uyo tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la sara ga jugu bomuri tinya wele la أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله كل نفس ذائقة الموت، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه البررة ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أم يلا تنوكا ولي من دونك صلي على كربك محمد دو أنا سودين سانو أنا كصحابة كرنغرلون أني مامنون تقولوا لاني باراج مانكلي فوكسي دون لابا مالكاني أو بلا جلين يولا وقف أمبا فلكان من دمنا كشي أشمنشي هنا يلا باني بركي بدن تفي شرف لا جبا مالكونا مالكوكا أمبا فو كوالي من دون سانغا أنواتي بلا جلينا أو كاني مداليلا بيواجولي كنا كنا أمبا ولا دنيا كفو أمبي بماكو كينا مي ويلكو كلوا كبي أكتوبر كلوما سامبا فلا أني مغاني دورو لا دادو سانغوسا على ما هنا أنكر مغلا الحاجي بغدادي موسى أديون كفرا أكانيونكا بيواجولي كنا باسيجي كوكتا شبلا كنا ani dugo don kene kanyeshi ama nyina uyo la dala kle kabbe october kaloma samba fla ani mugani duru uyo wele bla al-islama uyo wele jabi ka bo fan chama fe ka kulwa segere amma wala doniya ka fo ankara mo baw chama ye ni kene bayin sheria kabini ankara mo el haji bagadaji musa terula ana jenyona ana kanyona baraw nundona ni ma ba wele lo nga fol kawye fo ta se ankara mo la kawka la selima misra lola anga je anga ni madofe wala me foli ke jama silame ani musulman ani mu'minin jama ani musulman ana ankara mo na so kene kono ana nga filitu ani sekola ani mama yi sembo yi kono koro kana kene sanuma nuka ka foli ke be me kuma kuruba dutigi tola Khalifa Touré ama kene so ani ka kuma nyere tola no Imam Kasim Touré kuruba jom zilba almani na jaralay ka keti o dutigi ko ka foli fo na baga pay ka wali mando ka barkada ni kanga ke iba farako wa naktubu ma qaddamu wa asarahu no ame chami nga kuma la bina flan kofe am sega fo chedo nkoroke do anjara ka dina bara nyo fe do ala ko any bara min ke ka bo sebe o kofe ani amina min tonko o idundi da me ala de fu na la sala ka musa min na ka dembo ko olu bi se ka ala ko fo ka ala ko ke ka kla ka fami ka hakri tigala nga do kai bayni ay yasi tamne ay yasi kala abika dese kashife chamu ya damne aya bla yoro na chamu ya tai o kofe abika ta suro ro magoro baba ya mine yasi nana la bani musa de musu do de akitala me yasi man tike fokatasi yasi bani ulam ju barka dale ka barka da do musa kofe do me barka wo asababu bo bala jara koro aya amuna asabalila doni beta men jara koro amuna asabali konona na mba to ke do bi ko kulubali asigile fle tigi do mba fo atla ka fo ambela jele be baba fo ambalmo on ya bi kenaka toujours slavia ka la uniforme on a bi faso to la kɛrɛnkɛrɛnnenya kuluba conseil à la an bɛ dugawu don ni waleɲuman dɔ de kɛ ka se taabaa bɛɛ lajɛlen halisa ala ka saya k'u bɛɛ ma lafiya ye k'an mɛn ka sarakaw ye ala k'an mɛn nin sira nin kan salamu ayiwa ne bɛ Mohamed Makiba tɔgɔ la n'o ye ijma bureau national ye ne tɔgɔ ye Sori Kasoge
an yɛrɛ ni Bagadayi Musa jɛra an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc jɛ caman tɛmɛna an cɛ danayaw caman tora an ni ɲɔgɔn cɛ ani famille yɛrɛ an tora ɲɔgɔn fɛ fo kana se bi ma donc ni kɛnɛ sigira ko ka hinɛ se Musa ma ani Musa ka san yɛlɛma vraiment a n'a sigili kun ka kan Musa kun ye mɔgɔ ye min kun kɔnɔ jɛlen don fo ka faatu ten ni ma gɛrɛ la i t'a dɔn donc ni nin kɛnɛ sugu sigira ye a n'a ka kan kosɛbɛ donc halisa an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ s'a ma karamɔgɔ fɛn o fɛn nana aw bɛɛ ni baraji min nana teri sira barama sira baraɲɔgɔn sira an b'aw bɛɛ fo journaliste minnu bɛ yan parce que an bɛ kuma fɛn o fɛn kɛ yan an b'a kɛ yan mais a ja ka mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ ninnu de b'a kɛ ɲɛ bɛ n yɛrɛ den dɔ la caméra la an ka foli b'i ye kosɛbɛ kosɛbɛ ani info service ani sirifula mɔgɔ an ka foli b'aw ye min jɔlen bɛ n kɛrɛfɛ n yɛrɛ teri don ale fana Isima ma ye n'o ye Zikiri Fune Tarawele an ka foli b'ale fana ye kosɛbɛ. O la ne bɛ yan bi le groupement les leaders groupement mun n'a sigira kɔlɔsitigiw kama groupement mun sigira ko kɔlɔsitigiw mun ko mawuludu mun ko nasi mun ko sɛbɛ mun ko maa ka sa ni maa ye mun ko k'an ka majigi an faw n'an baw ye ani an karamɔgɔw ye tɔn mun sigira n'o ye groupement ye ne bɛ yan o tɔgɔ la a bureau bɛɛ lajɛlen n'o ye bureau national ye an fa Sherif Usman Madani Haidara ani jeunesse bɛɛ lajɛlen groupement jeunesse bɛɛ lajɛlen n'o ye Tijan Diallo ni groupement jeunesse président o la groupement ko bi groupement ye dusukasilen don groupement dusukasilen don bi ka d'a kan groupement ɲɛmɔgɔ dɔ o taara n'o ye an ka sirikɛ n'o ye Jalili Haidara Segu groupement mɔgɔ don a bɔtɔ Segu ka na Alahu Taala y'a ka baara kɛ o la Adara ko n'an sera yan an ka foli lase caman ma ani silamɛ bɛɛ lajɛlen. An bɛ foli lase Kuluba dugutigi ani Kuluba maire ani commissariat min bɛ Kuluba yan ani ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna n'o ye alimamu ka ɲɛmɔgɔ ye ka fɔ groupement leader ka ɲɛmɔgɔw ma an bɛ nin bɛɛ fo. Alhamdulillah ka foli lase an ka diinɛ ministre so ma n'o ye Dr Umar Kone an b'a fo nin kɛnɛ kɔnɔ a ka ciden yɛrɛ sera kɛnɛ kɔnɔ sisan an b'a fo ani Mali silamɛw ka tɔn n'o ye an fa ani an ka cɛkɔrɔba n'o ye Asedi Ismail Sherif Madani Haidara ye an b'a fo nin kɛnɛ kɔnɔ au conseil islamique tɔgɔ la ka foli lase a ma Mali silamɛ bɛɛ tɔgɔ la n'an bɔra yen Mali silamɛ tɔn fɛn bɛɛ mɛ imama ka se ijuma ma an bɛ nin bɛɛ fo ani organisation fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ Kati n'a lamini ani Kati dugutigiw ani Kuluba musow cɛw denmisɛnninw maakɔrɔw an b'u bɛɛ fo ani Bagadajikaw an b'u bɛɛ fo nin kɛnɛ kɔnɔ. N bɛ yan wula nin na minisiri tɔgɔ la ni o de ye Dr Mahamadu Kone yani an ka don kuma kɔnɔna la Kuluba dugutigi ani alimami fɛn fɛn mana kɛ Kuluba ani a dɔnbaga bɛɛ lajɛlen ani a notable ani finitigilakaw ani kɛnɛ nin kɔnɔ yan nɔ alimami fɛn fɛn bɛ kɛnɛ nin kɔnɔ yan karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ kuma kɛnɛ nin kɔnɔ yan nɔ sheku fɛn fɛn bɛ kɛnɛ nin kɔnɔ yan nɔ association fɛn fɛn bɛ kɛnɛ nin kɔnɔ an ka finitigilaka fɛn fɛn ni o bɛ Mali kɔnɔna la ani presse mɔgɔw o bɛɛ lajɛlen ka folikan o bɛ yan nɔ o bɛɛ lajɛlen ka bonya bɛ kuma kɔnɔna la o tɛmɛnen kɔfɛ jama min filɛ nin ni jama sugu tɛ sigi k'a sɔrɔ kumakɛlaw tɛ yen nɔ an ka kumakɛla minnu bɛ yen nɔ an bɛ sira ɲini u fɛ ka yafa deli u fɛ u ka sira di an ma an ka minisiri ka ci kan an ka a lase o tɛmɛnen kɔfɛ inshallah an baraji ala k'aw sara o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ segin ka na kɔfɛ dɔɔni n bɛ yan minisiri de tɔgɔ la ni o de ye Dr Mahamadu Kone wagati min na invitation a sera ministère la yen nɔ komi fɛn fɛn ye silamɛya ko ninnu ye a ka ca Ala fɛ ministère kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ ne de fɛ n sera n ka ɲɛmɔgɔ ma ni o ye chef de cabinet ye ministre informé
ministre ko ko akadi ayre ye akaye kenen ni konna la kenen ni re bunya kama ani kenen barka kama ani kenen ni sigira anga cheba min togola ani anga sheku ni ore alhaj Sheikh Musa Traoré aka ko amatuko mashila Mali kone ano wote malien ko fe mi fana kera sababu ye ka lettre ko o lase ministère la ino ni o e basé ko Marco ni o de association des prêcheurs du Mali nous be afuma ko buguni dangile ale naka jama kulu fana sera ministère kone no kataka ko kenen ni ko akonya bela jenembe olu bolo amisa buguni dangile re abi ngala ke ministère mo ko doy parce que to ko ame aye ani ayre digara ame ska ame boruke ale fana te bla ko foyi kuna ka foko ko ka négliger kuma te kenes gira min tola ni o ye alhaj Musa Traoré ni ale ka ziara do ale fana ka kenete sigi ko o kene ko o ka négliger ministère fait kayira ka fo ministère be dina ko nyana boli kama u ye para me ke dina konnala o ka côté sa négliger chikanda madama o de donanda ngana o da kenete ko loka o chikan folo o ye meye ka ufo ko o walin mano ko o barkada bonya mi nu ye atagala se ministère ma kana mi fla ministère de kan ni nyɔgɔn sigi o parce que ame yɔrɔ min na bi jamana mako a bɛ kelenya la jamana mako bɛ fara ɲɔgɔnya la jamana mako bɛ fana bɛɛ lajɛlen ka kɛ hakilina kelen ni o baara bɛ kɛ a bɛ kɛ diinɛtigi kunda a bɛ kɛ karamɔgɔ kunda a bɛ kɛ laadatigi kunda ni aw nana ka aw bolo bila aw yɛrɛ kun kana kɛ ni organiser k'a sɔrɔ ministère tɛ a kalama ministre n'a ka jama foyi tɛ a kalama ka taa invitation sumalen ko o ta ko di ministre ma ko ministre kana kɛnɛ tigiya ta a ko o ye bonyaba ye a yɔrɔ ko a bɛ aw fo o la a ka yebaliya kɛnɛ kɔnɔ o kana digi aw la an bɛ yɔrɔ min na bi baaraw ka ca ni ale tɛ yen nɔ a sen o ni a bolo o ni a kamaw bɛ nɔ ni o y'a ka branche politique n'a ka branche technique ye ni o ye conseil ni chargé de mission ye ni a ma yɔrɔ min sɔrɔ olu bɛna ka na a jɔyɔrɔ fa an bɛ hukumu kɔnɔna la cikan filanan o ye jumɛn ye ko ni sera kɛnɛ de kɔnɔ yan nɔ kɛnɛ de ye duwawu kɛnɛ de parce que a mana fɔ yɔrɔ yɔrɔ ko ziyara a mana fɔ yɔrɔ yɔrɔ ko mawlud a mana fɔ yɔrɔ yɔrɔ ko duwawu kɛ baara bɛ kɛ ni kuranɛ ye nɔ baara bɛ kɛ ni kɔnɔnajɛlenya ye nɔ a ko k'u ka duwawu ɲini aw fɛ a ka duwawu kɛ jamana ye an bɛ kuluba yan an nana an balimakɛ ani an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Alhaji Bakaraji Musa Traoré ni y'ale ka ziyara kɛnɛ ye mais sani an ka don kuma kɔnɔ an nana an kɔrɔ minnu sɔrɔ yan an nana an karamɔgɔ minnu sɔrɔ yan an bolo fila b'an kɔ ka hakɛto ɲini u fɛ a ka d'an ye nin kɛnɛ in k'a sigi kabi sɔgɔma fo ka taa se su ma an ti perese wa an ti kɔrɔtɔ sabu nin kɛnɛ in y'an yɛrɛ ka kɛnɛ ye ni maa kan ka nin kɛnɛ in labɛn a labɛnbaga fɔlɔfɔlɔ o ye anw yɛrɛ ye ka da ani Musa ka jɛ kan ka da ani Musa ka kanu kan mais daruda kama an ka bɛ boli ka na foli kɛ sabu kɛnɛ in ka sigi a mana kɛ ka an to yɔrɔ yɔrɔ la k'an ma na ala yɛrɛ bɛ jigin an na sabu ani Musa jɛra jɛ min na a jɛ in ka bon kosɛbɛ o la an karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kɛ an bɛ foli bila o la an nana minnu sɔrɔ yan ani minnu nana sɔrɔ yan kabiri Nasrulayi Jara an ka foli b'a ye an yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye Hayidara ye an ka foli b'a fana ye ka fara Sufi ba kan ka fara an kɔrɔkɛ kan n'o ye Alhaji Banjugu Dumiya an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin ye kɛnɛ de ye kɛnɛ min kan ka sigi nin kɛnɛ ɲɔgɔn kan ka sigi cɛ minnu bɛ yen n'u ye nɔ bila dugukolo kan olu nɔw man ka tunu Ala bolo wa olu nɔw man ka tunu dugukolo kan Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ a ko wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun Ala ko cɛ minnu bɛ yen n'u sara ale Ala ka sira kan k'aw kana f'u ma ko su don ko bal ko ɲɛnɛmaw de don wa k'u b'ale Ala bolo inda rabbihim yurzaqun ale Ala bɛ k'u garisɛgɛ n'i ye an karamɔgɔ lajɛ n'o ye Alhaji Bakaraji Musa ye a bɛ Ala bolo nin wagati wa Ala bɛ k'a garisɛgɛ sabu a ma foyi kɛ a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ fo Ala ko tan kira ko tan a ye nin to nin man ɲi a ye nin kɛ nin ka ɲi nin ma don alijinɛ kɔnɔ maa si tɛ dugukolo kan min ka bon n'o ye maa si tɛ dugukolo kan min ka fisa n'olu ye
ala yɛrɛ ko ten ko jɔn de ka bɔ ale ala bolo min bɛ mɔgɔw wele ka taa ale ala ma o cɛ tɛ yen o de la n'i kɛra wajulukɛla ye a dɔn ko i ni mɔgɔw mana kɛ jurumu na i n'u tɛ kɛ baraji la e ni mɔgɔw bɛ jɛ jurumu na mais e bɛ min fɔ o de ye mɔgɔw ma a y'a dabila a ye nin kɛ mɔgɔ b'a dabila mɔgɔ b'a kɛ ɲuman na ala b'o bɛɛ ka ɲuman dɔ sɛbɛn kun ka sɔrɔ a ma fɛn b'o t'a la an karamɔgɔ n'o ye Elhaji Bakaraji Musa ye a y'o sira ɲumanba in a y'o tagama fo ka taa da a kaburu kɔnɔ o kɔfɛ a tilala ka den to den min ni ala sɔnna den in ka jɔ Musa kɔfɛ wallahi i b'an ka karamɔgɔ du caman ye an ka maaba du caman a bulondaw bɛ datugu kuma min ni karamɔgɔ sara i tɛ kɔtabaga sɔrɔ u la mais Musa ala ye kɔtabaga d'a ma maa o kuma n'a ye can ye wajulu la a b'a nisɔndiya a b'a yira an na k'a fɔ ko ala t'i sɔn belebelew nɔ ka tunu ala t'i sɔn belebelew ka sira ka datugu wa ala tɛ sɔn bulondabaw ka datugu o de la ala ye can kɛ Musa kɔ ye wa a b'a kan réseaux sociaux kan a b'a kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ ka fan in nɔ labila o la an bɛ dugawu kɛ can ye ala ka dɔnni nafama ala k'o d'a ma can ye denmisɛnnin ala k'a kɛ maakɔrɔba ye Musa banna don min a y'a sɔrɔ ne bɛ Magan a kɛra kan to Magan Sɔlɛ ye téléphone ta a ye n wele a ko ma ko i terikɛ fatura sisan sisan ne ko n ko Allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ne ko n ko tiɲɛna n k'a gɛlɛyara n ko Musa ta ma ɲɛ saya kɔ n ko bana k'i nɔrɔ Musa la ta fo kana laban saya la o yɔrɔ bɛɛ ni se ji minɛ ka taa jɔ alikaaba la ala bɛ ŋaniya dɔn n ye min fɔ ala ɲɛna ye ala b'o dɔn kɛnɛ min bɛ wele ko ziyara kɛnɛ n'o ye tasi ani hakilijigi ani miiri ye komi aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na karamɔgɔw ka ca an bɛ fɛ ka ladilikan damadɔni fɔ dɔrɔn ka bɔ kuma kɔnɔ adamaden tɛ foyi ye f'i ye min kɛ kɛli ye fɛnba de ye o de kosɔn karamɔgɔ bɔra yan n'o ye alimami ye a y'i da se suratu Yasi kumakan dɔ ma Alahu Taala ye adamadenw assuré k'a yira an na ko an bɛ ka min kɛ ɲɛnamaya la a bɛ yen a nɔ bɛ to yen an bɛ ka min kɛ a nɔ bɛ to yen Musa ni nɔ tɛ bi se foyi t'a ye ka se ka nin mɔgɔ kelen wele ka na nin kɛnɛ in kan ni nɔ tɛ se foyi t'a ye ka nin jama in wele k'a la na kɛnɛ in kan ala ye nɔ min layidu di silamɛw ma k'a fɔ ko ni aw ye baara min kɛ baara ɲuman fara baara jugu kan a nɔ bɛ to aw kɔ nin ye Musa ka baara ɲuman nɔ dɔ ye a taara ka baara ɲuman min to a kɔ wallahi nin kɛnɛ in ti tɛgɛrɛfɔ kɛnɛ ye nin kɛnɛ in tɛ nisɔndiya kɛnɛ ye o de la Alahu Taala b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a bɛ suratul Bakara lajɛ ala ko kama arsalna fiikum rasulan Muhammadu anw bɛ ci foyi kama minhum yatlu alaykum e bɛna mɔgɔw lakala ayatina an ka kuranɛ ayaw la wa yuzakkihim i bɛna mɔgɔw nikun sanuya wa yuallimuhumul kitab i b'u lakala ala ka kuranɛ la wal hikma ani kodɔn wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun Muhammad i b'u la dɔnniya fɛnɛ o kun tɛ fɛn min dɔn dɛ fazkuruni ay ne ala ko fɔ azkurkum ne ala fele baw ko fɔ washkuruli ay ne ala wala ɲuman dɔ wala takfurun wala sabwa gele ne ala la ya ayu alladhina amanu aw mamu limanera ka dane ala la ista'inu ayaw yara deme bisabri ni sabali was salati ani seli inna allah iga done ala ma as-sabiri ne ala faladin do jon ka jon musabali la wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah ko mamu bɛ sa ale ala ka sira kan k'a daminɛ ginjo alimamina ka na ɲaro karamɔgɔ la ka na kanga suguba la ka na wɔlɔni karamɔgɔ la ka na sufi aramana ka na sufi ninnu karamɔgɔba fɛn o fɛn sara Mali kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen de ko don fo ka na se an jɔlen filɛ kɛnɛ min ma n'o ye Bagadaji Musa ye ala ko wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi ko sugu tɛ dɛ bal kadaka muna ahayakum ku ɲanamayalen don ale ala yɔrɔ walakin la tashkurun ko mɛ ko dɔnbali tɛ ni faamu dɛ
wala nabluwannakum wal mane ala bawla jarabi bi shay'in kabo min al khawfi basigi baliya wal ju'i ani koma wa naqsin min amwal ani fanta wal anfusi kabo yarakuna wa thamarat ani yiridu wa bashiri sabirin koni bela ma saballe unde uja alladhina ma juman kodo idha asabatum musiba nale ala yamamu najrabini musibai qalu ubafa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kilina fo mami tete Arabukana, it's français là. Ni nani do mo good afternoon ladies and gentlemen. My name is Salif Sume. I come from Mali. I live in Katini Murila. I am a 90-year-old. I am a teacher at Lycée Mambi Sidibé de Kati of Grade L4. I like English. My role is to give you of investigative of information. Ceux qui ne comprennent pas l'anglais ne peuvent rien comprendre dans ça. Alako wala nabluwannakum bawla jarabi bi shay'in kabo min al khawfi basigi baliya wal ju'i ani koma wa naqsin min amwali ani fanta wal anfusi koni chamambe na sawa samarat ani yiridu wa bashir sabirin ko men bela ma sabalu de wuja ma sabalu ni yoro la amel Sherif Ousmane Madane Haidara fo billahi la ilaha azim jamana ko choroba in sabalila ka se degré mima ni génération là-bas ina antena karamo soro mimi na sabali comme ali billahi bade islamo amemi fo awnyena duro ala yemu fo ka kuma ban ala ko alladhina idha asabatu musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun koni bela jelina ko mawde bala munun kandala aslamu ami alafu ka ala barika da ala min sɔnna an sen ka jɔ kɛnɛ barikama ba in kan ni o ye an yɛrɛ fa alhaji bagadaji musa ale ka sanjɛlɛma saraka bɔ kɛnɛ an bɛ ala fo ala min sɔnna anw ka ye o sigibagaw la ka tila ka kɛnɛ in mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ fɛn o fɛn bi yan ani zikiridala fɛn o fɛn bi yan cɛw ni musow an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da arabundale b'o fɔ an ye ko man la yashkuru nasa la yashkuru laha dati cɛ o cɛ tɛ se ka mɔgɔw barika da u ka ɲuman kelen na wallahi o tigi tɛ se ka ala barika da nin kɛnɛ ba in kan yan mikrotigi ko sisan ko an burankɛ ne b'a fɔ ne burantu ye ka sabu kɛ jumɛn ye ne fa don sabu ne yɛrɛ ye lamɔ dɔ kɛ u ka du kɔnɔ yan jɔnni sabu la an ka musokɔrɔba ɲuman n'o ye Jalakɔrɔ Kulubali ye a sigilen filɛ yan bamananw ko ni adamaden ɲinɛna i jujɔn kɔ i laban ko o b'i kamana gan cɛ min bɛ ka kuma aw fɛ ni o ye Mali Konate diɲɛ kɔnɔ yan bi ala barika la dɔnni na n y'o caman sɔrɔ se la n y'o caman sɔrɔ bonya na n y'o caman sɔrɔ mais wallahi ne ti ɲinɛ n ti ɲinɛ n ka sababu barika dalen kɔ don min ne bi taama minɛ siri ka bɔ n fa ka du kɔnɔ ala ye n ka cɛkɔrɔba ka kalifa minɛ a la k'an si to san 3 la k'an ka musokɔrɔba ka kalifa minɛ a la k'an si to san 18 na Bamako ya k'an to kalandenya na k'an ko Musa la lycée la ne fa ka kalanyɔrɔ bɛ yen a ka misiri bɛ yen mais ŋunuŋunu kanfɔlaw ye caman fɔ ni cɛkɔrɔba in binna a denkɔrɔbaw binna jɔnni bɛna jɔ ni ninnu ka du ye ne ko ala bɛ yen ala min ye dugukolo da n'a ka se yen o bɛ yen ala min ye sankolo da n'a ka se yen o bɛ yen ala min bɛ su ko ka dugu jɛ walahi ne b'i n kalifa o ala la wa fɔ lahara ne ti foyi minɛ ni o ala tɛ o ala kelen de y'a to Jalakɔrɔ Kulubali a ye ne bisimila a fɛ yan wa n nana wallahi ka ne to yan kɔngɔ ma ne minɛ minɔgɔ ma ne minɛ mais ala ka sababu ka ca ala ye fɛn gulon gulon ɲɔgɔn na de
dɔnnibaa ba minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'olu dɔnnen don ni dɔnni ye Bagadaji Musa tun tɛ jate a caman fɛ dɔnnibaga la dɔnnibaa ba tun tɛ nka fɛn dɔ tun b'a ni Ala cɛ Musa tun tɛ dɔnnibaa ba ye nka barika kɔni tun bɛ Musa la Musa tun tɛ dɔnnibaa ba ye duwawuden kun don wa fɔli sire don a bɛ sɔnni k'a kan ka kɛ wagati min na parce que dɔnni bɛɛ na fo n taamatɔla bɛ sɛbɛnni kɛ ni barika t'i la nafa t'a la dɔnni kelen ka k'i bolo ni barika b'i la Ala b'i kumabɔ n'o ye i ti malo o cɛ kun ye Bagadaji Musa ye diɲɛ bɛɛ y'a dɔn ni min ye n'o ye ka dakuruɲɛ fila fɔ san kɔnɔ san yɛlɛmɛ la ko nin ko in kan ka kɛ san saraka kun ye nin ye Bagadaji Musa kun ma n'o fɔ o kun tɛ wuli fiyewu anw b'o seereya ani Ala cɛla la donc ni Bagadaji Musa fatura a denkɛ n'o ye Camu ye kɛra yan fɛ n'o ye Camu ye n'o jɔra a jɔyɔrɔ la ne ka na nin kɛnɛ kan ne ka kan ka na nin kɛnɛ kan mɔgɔ fɔlɔ Bagadaji Musa fatulen kɔfɛ ne de ye nin Camu in ta ka taa n'a ye arajo la n ka ka taa kuma a fa tɔgɔ la nin Camu nin ne de ye dɔnnibaa dɔ délégué taa i ka taa kalan kɛ Camu kun walasa a ka tɛmɛ a fa la hali de don o tɛ bi ye o mais o don ni bi cɛ Camu n'an ye ɲɔgɔn yɔrɔ a bɛ n bonya mais Musa fatuli ni bi cɛ a ka ziyara foyi tɛ n delila ka na min na nin ye siɲɛ fɔlɔ ye kuma ka gɛlɛn ma nin kɛnɛ kan kosɛbɛ parce que n bɛ miiri a la kojugu n'o ye Bagadaji Musa n bɛ miiri a la kojugu don min na ne ni Musa ka kuma laban kɛra min ye an bɔra ka so in kɔnɔ yan a don a banabaatɔ u taara furakɛ Laginɛ yan fan fɛ a nana a ko n ma ko sirifukɛ kɛnɛyara ko o don a yɛrɛ jiginna ka bɔ escalier sanfɛ k'anw jigin fo dukɛnɛ ma donc o Camu an b'a f'i ɲɛna i jilaja i ka tɛmɛ i fa la mais a ma nɔgɔn dɛ sira ka jan escalier bɛ yen ŋɔniw b'a la tasumaw b'a la i bɛ tɛrɛntɛ yɛrɛ mais n'i tɛrɛntɛra i jilaja i kana bin i fa n b'a fɔ k'a jɛ kabi Ala ye n d'a ma a ka dugukolo ta k'a di yan mɔgɔ fɔlɔ fɔlɔ min ye du terrain ta k'a di ne ma Bagadaji Musa don nin man dogobaga ye kafiri ye dɛ a ye du terrain ta k'a di yan a ma da o ma ka tila ka 20,000 d'a kan k'an bila ka taa Kalabankoro ka n ci mɔgɔ fɛ yen o ka papier yɛlɛmɛ n yɛrɛ tɔgɔ la hali n'a y'a sɔrɔ dugukolo in ɲagamina n b'a bonya don a ye fo lahara anw n'an ka moto de tun bɛ na yan sufɛ a y'a sɔrɔ so caman bɛ yen o ma jɔ i y'a faamuya donc Bagadaji Musa ni Ala y'a ka kalifa minɛ a la an b'a fɔ alhamdulilayi mais ni Bagadaji Musa denw ma kɛ fɛn ye Bagadaji Musa nɔ tɛ ayi Bagadaji Musa nɔ tɛ n'aw aw ma kɛ fɛn ye n'aw ma se ka jɔ ayi aw fa tɛ dɛ aw yɛrɛ don aw fa y'a ba la don ne n'a sigilen bɛ salon kɔnɔ a ko k'ale ba fila u bɛɛ y'u da ka sa ko hali wagati ma don u ni ɲɔgɔn cɛ a ma janya yɛrɛ mais a y'u bɛɛ ladon fo ka taa s'u ka saya ma a ye balimaw bɛɛ ladon fo ka taa s'a yɛrɛ ka saya ma donc an bɛ dugawu de k'a ye dɔrɔn Ala ka lahara sɔn sumaya ye Camu i bɛ sira min ka continuer i fa jɛɲɔgɔnw ɲini i k'i fa jɛɲɔgɔnw dɔn i ka s'u ma ka tɔ b'u ye a kana kɛ kɛnɛsigi dɔrɔn ye dɛ taa bɔ u ye dɔw bɛ hakilina ɲuman d'i ma a b'i bilasira mɔgɔ bɛ bɛɛ lamɛn ka i ti baara kɛ ni bɛɛ kumakan ye anw bɛ Ala deli Bagadaji Musa nin kɛnɛ in kan Ala ka hinɛ a la Ala ka yafa a ma ni ɲumanya kelen b'a bolo a ye min kɛ n'o diyara Ala ye
an b'a ɲini o ɲumanya kelen fɛ Ala ka jɔ a kɔrɔ an b'o ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ mɔgɔ minnu ye kɛnɛ sɔrɔ n'o ye n yɛrɛ denkɛ ye Jarakɛ Nasrulayi n ka foli b'a ye o kɔfɛ ka foli kɛ Sufi ba ye n b'a fo nin yɔrɔ in na n terikɛ bi yan an ka banbulotigi n'o ye Muktar Berete n b'a fo ka wale ɲuman dɔn Mamɛdi Keyita n terikɛ n b'a fo kosɛbɛ kosɛbɛ Banjugu Dunbiya karamɔgɔ bɛɛ fɔ zikiridalaw ɲamakala minnu bi yan n ka foli bɛ aw bɛɛ zikiridalaw ni ɲamakalaw a fɔra an balimakɛ fɛ ko nin kɛnɛ in ye tasigila de ye wa siga fana t'a ka kuma na a ka kuma ye wulibali de ye Ala b'a dɔn parce que Musa kun bɛ Ala kira ka fatuli de fɔ arajo la ka mɔgɔw lakasi n'a da sera Ala kira ka fatuli ma mɔgɔw bɛ kasi na ale fana kun ye zikiridala ye karamɔgɔ Hayidara nɔfɛ Ala sɔnna bi an ka sigi ale kunna tan sini ye jɔn ye sini ye jɔn de ye Ala ni Ala ko n'a sɔrɔ I ka ɲi de ou bien wari de b'i kun walima tɔgɔ de b'i la I tɛ Ala kira bɔ dɛ Ala sɔnna k'ale minɛ ale fatu don a fɔra ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam I bɛ taa Muhammad I bɛ taa nka ni taali man di a fɔ a ye ɲininkali kɛ n'ale ye san 200 balo nin kɔfɛ mun bɛ yen saya tɛ wa a ko donc k'ale bɛ taa de kuma an bɛ dugawu kɛ an balimakɛ ye Bakaraji Musa taa ɲɛ an b'i kɔ diɲɛlatigɛ y'o ye a bɛ taa dɔrɔn an fana bɛ taa dɔ la n'an bɛ taa don min Ala k'an ni ma cɛ Jarakɔrɔ n b'i fo ne ka seri n b'i fo k'i wale ɲuman dɔn I jɔra I jɔyɔrɔ la naba kelen kelen cɛla musola denmisɛnnin fara maakɔrɔ kan maa ma bɔra fan o fan fɛ bi wulada in na ka na fara an ka nin duwawu kalan in kɛnɛ kan yan yarabi Ala k'a kɔ hɛrɛ di an n'u bɛɛ ma jɛrɛ kun ye hinɛ ɲini ka ɲɛsin an ka sɛku ma n'o ye Sɛku Bandaji Musa ye an b'a deli Ala fɛ a bɛ da yɔrɔ min na Ala ka hinɛw jidi min b'a n'a ma cɛ Ala ko yafa a ye min b'a n'a ma ka jɔnw cɛ yarabi Ala ko ta a ye an yuru minnu bɛ yan n'an ma taa ban taako ɲuman bɛ Ala bolo Ala ko nɔgɔya an bɛɛ ye saya b'an sɔrɔ don min a k'an sɔrɔ Ala ka sira jɛlen ka Ala m'o kɛra Ala k'o k'a ka Alaya kama kira n'a sɔrɔ kosɔn sɔli Ala rasul dadi dɔw yɛrɛ t'anw fɛ yan ni foli tɛ dɔnnibabaw kumanen kɔfɛ n'i ko garibuw ka kuma ye o fɔta bɛɛ tilen man di alhamdulillah an b'an ka nin karamɔgɔ ba ninnu fo nin leyidu dafala ninnu Ala sɔnna nin tɛ an san fɔlɔ ye nin kɛnɛ kan nin tɛ an san filanan ye kɛnɛ in kan mais an na o na an bɛ layidu kurakuralen u ɲɛ kan an b'a kurakuralen u sinbow la ka ɲɛsin u balimakɛ ma n'o ye Bakaraji Musa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya yɛrɛ Haji Banjugu Dunbiya an b'a fo k'a barika da ka taa se El Haji Bukari Jara Nasruminallahi an b'a fo k'a barika da ka taa se Buguni Dangele ma n'o ye Basiku Marigo ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn bamanankan ko ten hɔrɔnya bi kɛ tan de ninnu ne n'a jɛra kunu fo k'a se bi ma wa depuis an ye kɛnɛ in nali daminɛ an y'o hɔrɔnya kelen ye kɛnɛ in kɔnɔ n'u yɛrɛ ka kɛnɛ tuguɲɔgɔnyali ye découragement t'u la u fari ti faga su ni tile kɛnɛ in bɛ se ka laɲɛnamaya cogo min Ala k'a n'u sara o kɔfɛ an ka sirifikɛ bɛ yen n'o ye Samɛ sirifikɛ ye Samɛ Dangele an b'a fɔ k'a barika da Mawaraba ye o ye tiɲɛ ye nka depuis i m'a tɔgɔ mɛn o ye hasidiya ye a ye wulibali don jamana in kɔni a bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ
an bɛ dugawu ɲini a fɛ wa an yɛrɛ bɛ dugawu k'a ye an ka seko fɛnɛ b'an bolo yan seko Mamadu Keyita seko den seko an b'a fɔ k'a barika da ninnu bɛɛ y'an ka dɔnnibaabaw de ye anw ka naaya kan ninnu y'an ɲɛla dɔrɔn u b'an sewa u b'an nisɔndiya a b'an fari fɔni o cogo kelen don an yɛrɛ fɛnɛ yelen b'olu jigi sigi k'a don u ye sira min bɔ sira in gerenen tɛna to fo ka taa se don ma min ka di Ala ye ni karamɔgɔ min ma kɛ hasidi ye n'i ma kɛ bezomɔniji ye i ka Ala deli n'i ka ŋaniya ɲuman de ye Ala ka fɛn bɔ i yɛrɛ la min ka kusa n'i yɛrɛ ye o bɛɛ tɛ min bɔra i woloden na o i ka kalanden y'i den dɔ ye o cogo kelen don fo ka taa se hali ni min jɛra jɛɲɔgɔnya kɔnɔ o bɛɛ y'i ka jɛɲɔgɔn dɔ ye a ka di ye ni maa o maa jɛra a ka y'a kan k'a fɔ a ka cɛsiri n'a ka jija e ka sira kan a ye nɔ bɔ ka tɛmɛ hali e yɛrɛ kan o ye b'an ŋani ɲumantigi bɛɛ ye an y'o ŋaniya ɲuman de ye ninnu na walahi an bɛ kɛnɛ min kan yan o ye Bagaji Musa ka kɛnɛ ye an bɛ dugawu k'a ye n'a hakilila tigɛlen ye sabu Ala sɔnna an ye min ye nɔ la an tɛ siga fiyewu a ye dɔ kɛ yan'a ka don laban cɛ. Aw hakilila jigin miniti 2 dɔrɔn kɛ fa bɛnbaw tɛ wayi zamu ayi saya yɛrɛ wasara wajiri ye ni saya ma hadamaden wajuru ni ye t'a la e bɛna wajuru cogoya min na anw bɛ to nin de la anw bɛ to nin caya ɲini de la fo aw ni ne an ta fɛɛrɛ minɛ Ala subhanahu wa taala ɲɛkɔrɔ donc musaka ko kan ka kɛ kabako ye hadamadenw bolo Ala kun ye Musa kɛ mɔgɔ min ye a ŋaniya kun ka ɲi a bɛ bɛɛ dɔn ne yɛrɛ Malimatu Barike Kane min filɛ nin ye Musa kun bɛ ne tɛgɛ minɛ ni ne ko ko n tɛ taa kalanyɔrɔ la ka taa ne bila Sabili Hidaya la Ismail Darame ne ye n ka bagi sɔrɔ de ka madrasa so la a kun bɛ ne bolo minɛ n ba bolo ka taa n bila kalanyɔrɔ la a b'a fɔ taa kalan kɛ sa don dɔ la e bɛna kɛ Malimatu de ye Musa kun ŋaniya ka ɲi kosɛbɛ mais Ala sɔnna ka Musa ka ŋaniya ɲumanya dafa ni furuɲɔgɔn ɲuman de ye cɛw a ye furuyɔrɔ woloma dɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'Ala m'i garijɛgɛ don furuyɔrɔ ɲuman na i bɛ diɲɛ janmɛ de kɔnɔ Ala sɔnna ka muso min d'a ma n'o ye jarakɔrɔ ye a kɛra Musa ba ye ka kɛ Musa jigi ye ka tila k'a da Musa ye Ala sɔnna a ye den barikama wolo mais muso o muso ne balimamuso n'e ko k'e t'i cɛ bonya i tɛ fosi wolo fu den kɔ o de la ne bɛ min fɔ aw ɲɛna an ka bidon ɲɛsigi Musa sigira denwuli kɛnɛ caman kan a sigira bani kɛnɛ caman kan mais an filɛ hinɛ ɲini de la Ala fɛ k'a se Musa ma parce que ka d'a ka silamɛ de kun don n'anw ye hinɛ ɲini Ala fɛ Ala bɛ hinɛ se an ma an tɛ bɔ kuma la fiyewu anw yɛrɛ jigi ani Mali seli sɔn n'o ye Achid Sherif Osman Madani Haidara an ka foli bɛɛ ni cɛ ŋaniya ɲumantigi ye ale de ko silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ dugawu kɛ an ka karamɔgɔkɛ ye Abdul Jalilu Haidara Ala subhanahu wa taala ka hinɛ a la an y'a ɲini Ala fɛ saya mana silamɛ sɔrɔ cogoya o cogoya o ye hɛrɛ de ye an ka sirifikɛ a fatura nin cogoya la Seyidu Su de don Ala k'a kɛ Abdul Jalilu Haidara. Alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ Alhaji Bagadaji Musa denkɛ la ni o ye Muhamad Lamin Traore ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bagadaji Musa ka cam Traore la du tɔgɔ la fo ka taa se an karamɔgɔlakaw caman ma minnu ye nin kɛnɛ ba in seereya min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka imadaw fɛ. Alhamdulillah zira in an y'a daminɛ an ka cɛkɔrɔba fatulen kɔfɛ n'o ye Bagadaji Musa ye a fatura le 8 septembre 2017 donc a fatura an y'a hakili to a fatuli san kunbɛ dati la n'a dati sera an kun bɛ fara ɲɔgɔn kan so kɔnɔ an bɛ kuranɛ kalan ka kuranɛ jigi a ye ka dalayilu kalan alhamdulillah an nana to ten ka san caman kɛ an nana bɔ mun na a yɛrɛ teriw a n'a jɛɲɔgɔnw minnu bɛ yen n'an bɛ se ka don u kan ka taa f'u ye an ko k'an bɛ wuli ka se a teriw ma a n'a jɛɲɔgɔnw a n'a baarakɛɲɔgɔnw ma ka taa a bonya da u kɔrɔ an bɛ fɛ ka ko in kɛ koba ye sabu Bagadaji Musa n'o ye an fa ye maa min kun don jamana in kɔnɔ a kun tɛ maa dogolen ye teriw tun b'a la jɛɲɔgɔnw tun b'a la baaraɲɔgɔnw tun b'a la diinɛ sira fɛ i n'a fɔ a yɛrɛ tun bɛ o tasira min kan an ye teri minnu lasɔrɔ ni da tugulen tɛ an ɲɛ u ka so an donn'u kan ka kibaruyaw lase u ma
k'a fɔ u teri an'u jɛɲɔgɔn an'u baaraɲɔgɔn an y'a kanu a ka ziyara an bɛ fɛ k'an bolo don a kɔrɔ minnu se ye duwawu ye k'o k'an ye u b'o k'an ye minnu se ka na ka fara an kan ko la u b'o kɛ u bɛna fara an kan n'a sanw sera n'a wagati sera u bɛna fara an kan an bɛ jɛ k'a ɲɛnɛmaya depuis an y'o baara in daminɛ an filɛ o san sabanan de la an bɛ Ala tanu ka Alahu subahanahu wa taala barikada n'a wagati sera min daminɛla a ti jɔ laada in don an y'a sigi ni darula foyi mana an bɛ an bolo don a kɔrɔ k'a ɲɛnɛmaya ɲinan ta in o ni mawuludu bɛnna o kosɔn an fa minnu bɛna fara an kan n'o y'a teriw ye mawuludu événement fanga ka bon o kosɔn an y'a to mawuludu ka tɛmɛ k'a kɛ le 4 octobre 2025 o bɛnna ɲinan ta in ma an y'o kɛnɛ sigi an sera ka minnu lasɔrɔ a teriw la an sera ka minnu lasɔrɔ a jɛɲɔgɔnw la an sera ka mɔgɔ minnu lasɔrɔ a baaraɲɔgɔnw la n'an ye ci bila u ma olu nana ka fara an kan minnu fɛnɛ ma na u ŋaniya bɛ yan an b'a jigiya wa u ka duwawu fɛnɛ b'an ye an b'a jigiya alhamdulillah an sera ka kɛnɛ in sigi hɛrɛ la ani bonya ani karama na alhamdulillah folikan min bɛ an bolo ka se u ma o de ye duwawu ye k'a kɛ u ye sabu an mana se a fɛn o fɛn ma u bɛ duwawu de sama an ma u bɛ bilasirali de di an ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fa n'o ye Bagadaji Musa ye a yɛrɛ ka cɛkɔrɔba a n'a karamɔgɔ ani a ɲɛ jɔyɔrɔ n'o ye a Seydi Sherifu Usumani Madani Ayidara ye a ma datugu a ɲɛ a n'a ka denbaya an wuliko 10 ka se u ma bilasirali de bɛ u bolo ladilikanw de bɛ u bolo k'a fɔ an ɲɛna cɛkɔrɔba ka sira an kana bila a da kana tugu wa an k'an cɛsiri a fɛ an bɛ Sherifu Usumani Madani Ayidara fo yɔrɔ la a ka o ŋaniya ɲumanya ani o bilasirali na sanga ni wagati k'a lase a ma o kɔfɛ karamɔgɔw caman Banjugu Dunbiya an b'a fo ka waleɲuman dɔn ni nin ko in sera a mana kɛ fɛn o fɛn na a b'o de dabila a bɛ wuli ka bila an ɲɛ a bɛ se ka don n'an ye wo min kɔnɔ a bɛ don n'an ye a bɛ se ka don n'an ye da min fɛ a bɛ don n'an ye a b'a fɔ Musa teri tun ye nin ye a jɛɲɔgɔn tun ye nin ye a ka téléphone numéro filɛ a ka so filɛ a ye taa nin fɛ a ye taa nin fɛ ale de bɛ siraw don an kɔrɔ sabu an t'u bɛɛ dɔn donc n'an ye minnu lasɔrɔ an bɛ se u ma ka carte di u ma n'u nana u bɛna fara an kan o ko in na alhamdulillah an b'a jɛɲɔgɔn bɛɛ fo n'an ko an bɛna mɔgɔ dɔ tɔgɔ fɔ a bɛ kɛ gasi ye o kosɔn an bɛ bɛɛ fo minnu ɲɛ b'an na minnu tulo b'an na minnu yɛrɛw b'an kalama an b'a dɔn a bɛɛ ŋaniya b'an kɔrɔ yan sanga ni wagati su fara tile kan sabu n'u fɛn o fɛn y'an ye u b'an kunbɛn ni nisɔndiya ani bilasirali ɲuman wa an kelen n'u kelen u bɛ fɛn min fɔ an ye o de ye conseil a si kelen tɛ yen min bɛ ɲɛjuguya ta ɲɛkunjuguya ta k'an sɛgɛrɛ walima min bɛ kumakanjugu ta k'a ɲɛsin an ma walima min b'a ka datugu an ɲɛ a bɛɛ b'an wele de ni bilasirali ɲuman an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o la alhamdulillah kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo o de ye ka foli kɛ nabagaw la kɛnɛ in fara bi i komi dakɔnɔ ɲi nin bɛɛ kɛra mun kosɔn ala yɛrɛ jati ani an ka cɛkɔrɔba n'o ye Bagadaji Musa ye a yɛrɛ fɛnɛ kama sabu a dɔnna ni baara min ye n'o ye diinɛ lase ye alhamdulillah ni jamaba in ka bɔ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka na kɛ k'a ka du fa ka kɛ ka karew fa ka kɛ ka bulondaw fa a tɔgɔla bi an bɛ mɔgɔw de fo an bɛ nabaw de fo k'u waleɲuman dɔn olu minnu ye u ka baaraw bila k'u ka ciw bila ka na fara an ka nin baara in na an bɛ duwawu de k'u ye yarabi kalan minnu kɛra ani ala wele minnu kɛra ani kuranɛ kalan minnu kɛra ani wajulu minnu kɛra baraji minnu b'a la ala k'o di an n'u ma hinɛ min b'a la ala k'a se an n'u bɛɛ lajɛlen ka feerew ma sigi in yɛrɛ laɲini kun ye maa min ye n'o ye Bagadaji Musa ye an bɛ duwawu k'a ye k'a ɲini ala fɛ ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma ala k'a dayɔrɔ nɛɛma a taara ka anw minnu to yan yarabi an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka an dɛmɛ a ka baara in na a talen kɔfɛ yarabi an b'o de ɲini ala fɛ ala k'o kɛ an ye ala k'o kɛ ciba bonya kama bido in barika sɔli ala rasulullah Musa ka ko ɲɛ diɲɛ silamɛ bɛɛ de ta ye Musa ye parce que Musa fa n'a ba y'a bange k'a di ala de ma wa Musa yɛrɛ sɔnna ka kɛ alama bɛɛ ka jɔn ye Tijaniyama o Kadiriyama o Siya o Sunama o maa ma ko la ilaha illallah Muhammadu rasulullah Musa sɔnna ka k'a bɛɛ ka baara kɛ den ye maa ma kun ye dɔnnibaa ye jamana in kɔnɔ n'a lakodɔnnen don burusi kɔnɔna fara duguba kan Musa sɔnna ka k'a bɛɛ lajɛlen ka kalanden ye hɛrɛ ni hɛrɛ tana diinɛma ka ko la Musa sɔnna ka fara i ka kalandenw kan o ko ɲɛna Musa ma dɔn ni balonda ye
n'o tɛ Musa tun bɛ se balo la kosɛbɛ mais a ma dɔn n'o ye dɔnkili Musa k'a kun ka di mais a ma kɛ dɔnkilidala ye Musa kɛra diinɛ baarakɛla de ye o tuma na o Musa ni Ala y'o ka fatulen nin y'a san 8nan de Ala ye den d'a ma den minnu fɛnɛ ko k'u b'u fa nɔ taama an bɛ u baw de fo o baara in na parce que muso de b'a dɔn min ka d'a cɛ ye donc Musa y'a kanu fɛ a y'o jira den ninnu baw de la donc baw de fɛnɛ ni sira don denw kɔrɔ denw fɛnɛ taamana Mama ye Musa jɛɲɔgɔn ye Mama ye Musa gindo ɲɔgɔn ye Mama ye Musa baarakɛ ɲɔgɔn ye Mama ni Musa ye ko dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ u donna an bɛɛ lajɛlen kan an nisɔndiyara parce que an ye karamɔgɔ bɛɛ ye an dalen b'a la ni min ma se a n'a farikolo ye o bɛ a n'a dusukun ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka aw yɛrɛw fo k'aw barikada ka waleɲuman dɔn Ala k'a n'aw sara kalan minnu kɛra dugawu minnu kɛra karamɔgɔw ye déplacement minnu kɛ e yɛrɛ y'a ye bɛɛ ma se ka kuma nin bɛɛ ye kanu de ye et puis vraiment karamɔgɔw y'a dɔn quoi nin bɛɛ ye hɛrɛ de ye an bɛ Ala de fo la an bɛ Ala barikada halisa ka denmisɛnninw kalifa bɛɛ lajɛlen la nin de ɲininen don an ni ɲɔgɔn cɛ la an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn minɛ maa si tɛ se k'an ka ko kɛ n'an yɛrɛw tɛ wa maa si t'an dɔn n'an yɛrɛw tɛ wa maa si tɛ se k'a kɛ n'an yɛrɛw tɛ donc vraiment karamɔgɔw y'o faamu karamɔgɔw y'o dɔn an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada Ala ka bɛɛ sara san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don Ala k'o jira an na den ninnu Ala ka barika d'u la Ala ka labanko ɲuman d'an n'u ma garisɛgɛ hɛrɛ ma Ala k'a di an n'u ma Ala k'o kɛ a ka Alaya bonya kama sɔli ala Muhamɛdi dakuruɲɛ fila min b'an bolo ziyara kɛnɛ kan o ye Musa ka ziyara ye ziyara a kan ka kɛ parce que karamɔgɔ jamakulu min nana bi kana Musa fatura an jɛɲɔgɔn don an diinɛ baarakɛ ɲɔgɔn don an nana an ka tasibila kɛ ka dugawu kɛ ka ɲɛsin a ma o kɛli o ye jakusa ye parce que Alakira ko ten a kun ye kaburu zuruya bali waati dɔ la nka Alakira tilala k'a fɔ fazuruha a y'a zuruya pour que lalalaw hakili na jigin lahara koɲɛw na i mɔgɔɲɔ min dalen filɛ pour que i yɛrɛ k'a dɔn don dɔ k'i yɛrɛ bɛ kɛ tan de i n'a fɔ kuranɛ y'o jɛlen fɔ an ye a ko kullu man alayha fanin wa yabqa a ko fɛn bɛɛ ban fɔ Ala o tuma na min banna anw ɲɛ n'o ye Musa ye an yɛrɛ ɲa a karamɔgɔ bɛɛ min biya min diya an kɔrɔkɛ n'an balimakɛ ani diinɛ yɛrɛ min y'an fara ɲɔgɔn kan n'o ye Seydi Usmani Madani Sherifu Hayidara ye ale de ye nin dasira jira an na k'a don an kɔrɔ Mali karamɔgɔ bɛɛ an bɛɛ ka don da kelen an bɛɛ ka bɔ da kelen o de ye groupement yɛrɛ ka laɲini ye don da kelen bɔ da kelen ni a tora o kan ni saya nana saya fana t'a bɔ o kan o kumana Musa min y'anw ko Ala ka hinɛ na Hayidara yɛrɛ ka kalanden don Hayidara kanubaa don a jɛɲɔgɔn don Mali karamɔgɔ bɛɛ maa si tɛ yen k'i bɛ se k'a fɔ ko dɔ bɛ ni Musa cɛ bɛɛ ni Musa ka di. Musa jara an bɛ Ala fo k'a barikada bi n'o ye octobre tile 4 le 4 octobre an b'o la bi 2025 an nana Kuluba Musa ka ziyara la an b'a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la khasatan tele shirifi la an ka shirifikɛ n'o Sherifu Usmani Madani Hayidara ye an b'a fo ziyara yɛrɛ kɔrɔ ko a ziyada ka dɔ fara an ka kow kan ka dugawu kɛ su ye ka dugawu ɲini u fɛ bi alhamdulillah ɲɔgɔn sɔrɔ Elhaji Bakari Musa ka kɛnɛ kan Musa n'a jɛra jɛ yɛrɛ ye jɛ min dɔn Ala y'o seere minnu bɛ k'a lajɛ olu y'o seere ni a fɔra ko Ala y'u ka kalifa minɛ a la bɛɛ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ nka a n'anw minnu fana jɛra Elhaji Banjugu Dunbiya Serifikɛ Samɛ Serifikɛ ka taa se ne yɛrɛ ma ani a caman Ala sɔnna a ma anw minnu tora kɔ yan an kana ji bɔ a denw ɲɛna donc denmisɛnninw mana ye k'a fɔ k'olu fa jɛɲɔgɔn dɔ yera u fa kungo la o ye kunnawuli denmisɛnninw bolo o de kosɔn an denkɛ taara s'a ma a ye kuma fɔ an ye hali n'a y'a sɔrɔ an degunnen don lujuraw ka ca nka a mana kɛ cogo cogo anw mana degu cogo cogo min bɛ kaburu kɔnɔ o ka degu ka jugu n'anw ta ye o la n'o kungo fɔra anw ka degun in anw b'o de bila kana de ta kɛ ka d'a kan ale mago bɛ anw de la bi ka d'a kan se tɛ ale ye ale mago bɛ anw ka dugawu la n'anw ma wuli ka n'o kɛnɛ kan
an kɛra ma fitiri wali o de kosɔn an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ na ala ka yafa k'an ma Ustaz an b'i yɛrɛ fo n b'i ka kutuba kɛnɛ lajɛ sirifila la alhamdulilayi a diyara n ye minibari kɛnɛ ka d'a kan ne yɛrɛ tun tɛ ko caman dɔn juma kutuba ko la n y'a don i ka émission kɛnɛ kan sirifila la n b'a suit donc bi n b'an profiter k'a f'i i ka micro la k'a fɔ ne b'i ka émission suit donc hali bi ala ka dɛmɛ kɛ sirifila ala k'a taa ɲɛ sirifikɛ ala k'a ɲɛmɛ a la kira kanu kama sallallahu rasulullah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni nabi dan sigi bi wajuli kɛnɛ na an ye min sɔrɔ ka bɔ Alhaji Bagadaji Musa ka ziyara kɛnɛ kan min labɛnna a ka denbaya fɛ kɛrɛnkɛrɛnlenya Muhammad Lamin Traore ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bagadaji Musa ka cam fo ka taa se a baden n'a sinjiw ma a n'a kanuɲɔgɔnw ma. M'a deli Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ dugawu minnu donna nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔna na ala k'a minɛ an karamɔgɔ Alhaji Bagadaji Musa ma ala k'a minɛ alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma. A dugawu kɛrɛnkɛrɛn an faso Maliba ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ala ka o sabati a kɔnɔ. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an fana karamɔgɔ ye Alil Maqam Aseyidi Sherif Usman Madan Haidara. Sini kɛnɛya bɛ ala bolo ala k'o di an ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi sega tinyebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinyebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tinyebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila